سورة الشعراء آية بيوراني كنتو. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون قالوا نعبد أصناما فنظل لها عاكفين. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. biye kari suye hijriya bakilani kemenani ani binani ani duru shahru shaban minye hijra sankalu shegina bisunye otani duru nai miladi nasaro ka jate ba fulani mugani nani sankalu fulanna bisunye mugani duru nai ambe dawdabu masjid rajaq wa mbokono. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ إبراهيم بين آيات كلانانكا مسانانكا توسير دامنا ambe sabani kalo tani duruna sude bi kuma caman nana ma ala ɲininkali caman nana ala bidiya mɔgɔw b'a kɛ ka video kunkuruni minnu cari a y'a sɔrɔ kutuba kɔnɔ n kumana ko 6 kan nin kalo ka kɔ la nin kutuba dara kutuba min ka bɛ kɛra sabani kalo kibariya de la mais ñoo de fɔ denmisɛnnin minnu aw b'a danbe ka taa sunna ma ani sunna mɔgɔw nko bidiya mɔgɔw fari kana foni ka tɛmɛ aw kan nu ulu bidiya min bɛ ulu bolo o b'a cari kosɛbɛ ka tɛmɛ aw ka sunna carili kan et puis aw yɛrɛ b'u dɛmɛ u ka bidiyaw carili la fana ñoo y'o fɔ wagati caman b'o fɔ u kana fari foni ka tɛmɛ aw kan et puis aw yɛrɛ kana k'u dɛmɛbaga ye u ka bidiyaw carili la. nin kalo tani duruna mbe ko 6 fɔ tani duruna su quoi nin kalo tilancɛ tani duruna kutuba kɔnɔ ye ko 6 fɔ mbe sagu ka ku surunya ko 6 in nin kalo min filɛ nin ye yala ka caman su ala ana ka sun kere ni fasamantiya ba ka sunna ka tɛmɛ kalo tɔ ka wa nin kalo fatamanciya ba ka sunna ka tɛmɛ kalo tɔ ka ciden tun bɛ a caman su bal ciden tun b'a su ni dɔɔni tɛ wala sunna don i ka caman su nin kalo kɔnɔ pour ka ciden ladege sallallahu alaihi wasallam caman su nin kalo kɔnɔ pour ka ciden ladege sunna don kɛlɛ fulanna nin kalo a tilancɛ su min filɛ nin ye dɔw ba a su in kɛrɛkɛrɛya ni damana duwawu dɔ ye ani a damana nafilaw dɔn ani araka hakɛ dɔn hadisa minnu nana la bɛɛ hadisa la filɛ
fuyi masabatala kadamana nafila dama kadamana duau dama asula tilance su sabani tilance su damana nafila ma dama damana duau ma dama ube munun fo nabu me abe bidia lesirtu la dina la hadisa munun nanu la hadisa Allah fulendo ninye foloy fulanay sabana minye ninkalo atile tani duru na atile ado uba don kere yana damana suye kafo tilance don ni ya su ube damana fasamanta udo fa sunna hadisan munun nano fana labbe hadisa defu abbe hadisa Allah fule wala ka tilance don ko kere yana damana suye kabo tilau tola bida de yo fana ibe kuma munun fo ala akanu lamme hanin ni aw nye korono karamo de ku sigilendo nu yen nin kalo tilance don koni damana su kere ya ka dama bidiya do lesritala cide make ama sabata hadisa ma sabata bulwala ninye sabaye nanina nin kalo tilance su ube adamana fasamanta do dama ka hadisa do nati ka fasamanta do fo ala ufana sabati lente damana fasamanta ma kere ya ka dama ka bo don tola kuma bo fana be fo o fana la abella fulende do be bidia ni ye jolina sabana ni nye sabana nani nay duruna ninkalo tilance su obe do abe do bolo ko ala be salla tige di malikaw ma o de kono o fana sahalente salla tige be di malikaw ma laylatul qadr de la laylatul qadr fana la ko inna anzalnahu fi laylatil qadr kata sura laba شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن قرآن يجيني دامنا سونغالو دلا أوتشيدن كفنا أقول لا تيجي سو كل ليلة القدر سودرو ليلة القدر فنا بسونغالو دلا donc salla tige munum beke kadi malika uma kabo alafe o beke lelatil qadri sude la sungalo de kono ninkalo tilancha inte chinyato fanala worona ube ninkalo tilanche don kere ya ni dumuni tobi udoye koy ka dumuni tobi ka fanta wala dumuni o dumuni uba fo asa al ummi aw asa li abbi aw asa li walidaini do be dumuni nunun tobi konni nyemfa ka sure fana ube ba ka sure fana ube bange ba fula ka sure fana ka dumuni tobi ninkalo tilanche do ina kadi fanta maku ka du koy ba min faturo ibe fa min fatura ibe ka bange ba fula min fatura ko abaraji kasuma afana bidiyaye lesirita la dina kono donc nin ko woro aka jantola kele indoron de sunnay ka chaman su sabani kono haketala me duru imbe aka yere kolosi nayu me yoro kramola ojo la video la chinyata sila abe bidiya lesirito la dina kono aya yere kolosi bidiya ukelima bidiya ye bara fude bidiya ke baga ibe bara fu ke de la et puis na ya soro mbe bara fula lankolon bora la makko soro o yere kanyo me nye bara fu ke o damate de junubu de be la ni kolokolo de be bola ciden de ko man ahdasa fi amrina haja ma laysa minhu fa huwa raddu akanka ko min fulani ni mo min ko kura do ala be ta kono be sagima de na cogodo la mani amila amala laysa alayhi amruna fa huwa raddu na cogodo la ciden ko ni mo ye bara do ke islamiyya dina kono an kan nyamarate minka ikabara be sagima de ciden ko yakum muhaddasatul umur fa inna kulla muhaddasatu bid'a wa kulla bid'atu dalala wa kulla dalalatu fi an-nar
ciden ko mbawma ya yire korosi kokura madina kono kokura be dina ni batola be bidiya be fili be tasuma de kono donc anyenyo hakili jigi nin ko nununa sabani tilance ko la sude yenninye aka yire korosi ube kuma fo aka su fasamantana sarakati bona sunya barajila lesirita sila ani su to ni don to be de kedanya wa atilu alaihim naba ibrahim حاجة إخبار من الله تعالى عن عبده ورسوله وقليله إبراهيم إمام الحنفاء نية كبارية ليه كابو ألا في مسامين كورتالينو نابان كبارية كابو أكا جوما أنا أشيدي أنا تري من إبراهيم مغو منون جنجنا كابو غالوندينا بلا كتلة Chiyama uluka nyema Ibrahima amara Allah ta'ala rasulahu Muhammad sallallahu alaihi wasallam an yatluhu ala ummatihi ala ya ciden nyamariya ka ciden nyamariya Muhammad alaka taruna kisibaka ko aka Ibrahima ka kibariya kala akan mantonka munna Ibrahima ka kibariya ka kalankate anka me konni ni Ibrahima ka qisa yankate makawa ay li yaqtadu bihi fil ikhlas wa tawakkul wa ibadati Allah wahdahu la sharika lahu Ibrahima ka kibariya kala kunye anka munna ciden ka manton ka munna puru anka Ibrahima anka Allah dege aba haketo murabbi nasisa musara anka Allah dege dusukun kalasila kan dusukun kalas wa tawakkul anka Ibrahim Allah dege kanka koda alaka wa ibadati Allah wahdahu la sharika lahu anka Ibrahim Allah dege ka ala kelimto bato an kana foy far ala ka jenyonte ala minna wa tabarru min as-shirk wa ahlihi anan ka Ibrahim Allah dege ka bariya ka bo shirkuma ani mushriku ka bariya ka bo shirkuma ani mushriku fa inna Allah ta'ala ata Ibrahim urusudahu min qablu ala Ibrahim ka kanda dama min qablu ninye ay min shiqarihi ila kibarihi kata Ibrahima fitini lama fokata akorobaya alaye akakanda dama de fitini ya fokata akorobaya alaye akakanda dama fa innahu min waqti an-nasa wa sabba ankara ala qaumihi ibadatal asnam ma Allah ta'ala Ibrahima depi Allah mona depi a funnan kayma abe funan kayala aye boli baton nan kariya kan mugoka akan mugo tumbe bori baton minna kafara alaka ayan nan kariya ko depi a fitini lama depi abe funan kayala aye bori baton nan kariya akan mugo ko be bori baton minna kafara alaka wodi ato alako watilu alaihim naba Ibrahim ako cide ma Ibrahima ka kibariya kala kika mantunka puru kala dege idi qala li abihi wa qaumihi tumami Ibrahima ko fama ani fa ka mugo ma ta'buduna akon fa ini ka mugo au be makka ke bu au bake ka mun batode ay ma hajihi tamasilu allati antum laha akifuna ni nyamu be wan bolin wuye ni au be sigi ulu koro na be ulu bato donc ne ya irana danga denyate ni fa be filisira minka ka yiri fala ni hikimaye ani kodon ani majini ote danga de yayo Ibrahima ye faaw soro ana kamugo be bole bato minna ayu balala de aw bake ka boli munu aw bake ka duma bato nonu nyede
nimboli nunu aw baki ka juman bato nunu ye ni monima nunu na usigilen b'u kɔrɔ n'a b'a kɛ ko bato aw bɛ nunu bato mun na ni n b'a yira na fana ko fa parce que sisan n'i ko i fa ma ou bien mɔgɔ minnu kɔrɔ ka kɔrɔ e kabila kɔnɔ a bɛ min na nin ye bidiya de a bɛ nin ye nin ye fulankafoya de ko e bɛ se ka kala ka tɛmɛ i fa kan e bɛ se ka fɛn dɔ ka tɛmɛ i fa kan safi i fa ye kafiri de wa safi i fa kɛ bidiya mɔgɔ de den bɛ se ka fɛn dɔ ka tɛmɛ fa kan kɛ den bɛ se ka kanda ka tɛmɛ fa kan den bɛ se ka tiɲɛ ye ka tɛmɛ fa kan an sɔnna o den bɛ wari sɔrɔ ka tɛmɛ fa kan an sɔnna o ma fa dɔ b'a si bɛɛ kɛ fantanya la a yɛrɛ ma se ka hali fali sa a yɛrɛ a y'a si bɛɛ kɛ fantanya la den bɛ se ka na ka wari sɔrɔ ka so jɔ fa la ka mobiliw sa a ye ka lata hiji ka lata alimura la an m'o nankariya ko mɔgɔ bɛna dɔ sɔrɔ ka tɛmɛ i fa kan an m'o nankariya mais mun na mɔgɔw bɛ se ka kala ka tɛmɛ i fa kan mun na an b'o nankariya mun na an ma sɔn o ma e bɛ se ka fɛn dɔ ka tɛmɛ i fa kan ou bien i karanna karamɔgɔ minnu na olu tun bɛ a sɛbɛndenw la a sɛbɛnni la dabali kɛli la mori ganaya la ni nana ye ko olu ye fulankafoya ye k'i min y'i kala aw bɛ se ka kala k'aw karamɔgɔw bɔ an bɛ sɔnnen ba ma i bɛ se ka wari sɔrɔ ka tɛmɛ karamɔgɔ kan bɛ sɔnnen bɔ ma o mɔgɔ bɛ se ka wari sɔrɔ ka tɛmɛ karamɔgɔ kan wari tɛ garijɛgɛ ya kalan fana tɛ garijɛgɛ ya mɔgɔ bɛ se ka kalan fana sɔrɔ ka dɔɔni sɔrɔ ka hakɛya sɔrɔ ka tɛmɛ karamɔgɔ kan fo an ka sɔn ninnu ma wala hadamaden i fa n'i y'a sɔrɔ bidiyaw kan i y'i fa sɔrɔ musirikiyaw kan ala ye e kanda ka tiɲɛ yira e la ka delilaw yira e la nin ye musirikiya de nin ye bidiya de kana fari fa k'a la kɛlɛ filanan a yira i fa la a bɛ musirikiya min na o yira a la a bɛ bidiya min na o yira a la ni i b'a kɛ ni hikima ni kɔdɔn ni majigi de mais i t'a to fili la ko i fa dɔ dɛ i t'i karamɔgɔ to fili la fana fulankafoya ni musirika ni bidiya la ko i karamɔgɔ dɔ ibrahima ko fa mana ka mɔgɔw ma ta'buduna aw b'a kɛ ka mun bato nin ye jaabu ma sɔrɔ bolo delila ma sɔrɔ bolo qalu ko na'budu asnama u kan bɛ minnu bato monimaw de don n y'a fɔ aw ye ko faraku min bɛ différence min bɛ sanamu ani wasanu ni ɲɔgɔn cɛ sanamu ye de o ye min dila k'a bila nima fɛn dɔ sawura la a kɛra dɔ ka bɔli a y'a dila k'a bila so sawura la ou bien hadamaden sawura ou bien misi sawura min bilala nima fɛn sawura la u b'a fɔ o de ma monima o de tɔgɔ ye ko sanamu wasanu o ye de min batora hari n'a tɛ fɛn wɛrɛ sawura la yiri jɔlen y'a bato kaburu y'a bato tungu y'a bato dingiɲɛsɛ y'a bato u b'a fɔ olu ma sanamu donc olu ye monimaw dɔw de dila k'u bila mɔgɔ ɲumanw sawura la u tun b'u bato ibrahima ko a ko aw bɛ ninnu bato mun na u yɛrɛ ko qalu na'budu asnama u ko an bɛ bɔliw de bato monimaw an bɛ monima dilalenw an b'o de bato fanajallu laha akifina ewa anw tɛ wuli an sigilen bɛ ninnu de kɔrɔ ko anw tɛ wuli ninnu bato la fana an t'u ka bato fana bila dɛ an dumelen de bɛ an sigilen n'an dumelen de bɛ ninnu bato kan akifina kore mun ye ay muqimina ala ibadatiha wa du'aiha ewa anw sigilen an'an jɔlen bɛ ninnu u ka bato anu welelen an b'a ka de fana an t'a bila dɛ an jɔlen de b'a kan an bɛ monimaw de bato an jɔlen de b'u bato in fana kan anu welelen an t'a dabila dɛ قال هل يسمعونكم إذ تدعون أو ينفعونكم أو يضرون قال إبراهيم كوما هل يسمعونكم إذ تدعون أقولنا يالا نايو وري
ubaka welele mewa aw yanfa'unakum ube yala aw bu batum minke ube se ka wuna fawa aw yadurun ube nayu batote ube se ka utorowa Ibrahima wi nyinin kannina قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون قالوا وكو ومدل لا فو إبراهيم يدا depuis galay ninde beyo odiato sew sal fawzani ko ako bidia tari sababu dugu kolo ka yoko damado fo ako fa korobato bana tasuba fa korobato nyim fa soro ninde ka lada bato ani fa soro bato bidia tari sababu dugu kolo ka musrikiya sababu tari sababu dugu kolo ka fa koro sira bato ni lada bato bana umadel lafo قالوا بل وجدنا آباءنا كذلك يفعلون وكو إبراهيم ما أنيا أنفعو سرو وباكن ننشغدلا أنيا أنفعو سرو نندك وباكن ننشغدلا أنفنا يهكي يعني اعترفوا بأن أسنامهم لا تفعل شيئا من ذلك من ويري جورالا إبراهيم يمينفو ويري جورالا وكبولون نوبون ولي من كوتامي uyere jora la ka jonko ala fo ukabolu teshe ku nafa ukabolu teshe ku toro me wulu yu fawde suraka ya fo chogoma bo chogoda de ambu welele min ka utame uteshe kan nafa uteshe ka tora la sama me anyam fawde suraka ubake nin chogoda la mfana yake wa inna ma arau abaahum kadhalika yafalun uyu fawde uben nin ken nin chogola فهم على آثارهم يهرعون ولفنا تليرك كفاون من الدلا فعند ذلك قال لهم إبراهيم ووقت تمام ينفو إبراهيم كوما قال فرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين إبراهيم كوما أفاريتم أقوين كباريا ما كنتم تعبدون أو باك كمنم بطو أنتم وآباؤكم الأقدمون أو ناكفا كرو أبي منم بطو فإنهم عدو لي إلا رب العالمين أو أولو ينكا إبراهيم كجهود فدام فيونتيكي على نبي شنيغو يوودي مي أو أنا أكفا كرو منون تمنا أباكي كمنون بطو أكا بطو فين نونو أولو ينكا إبراهيم جهود فدام فيونتيكي على أي إن كانت هذه الأصنام شيئا ولها تأثير فلتلقلسي إلي بالمساءة فإني أدعو لها لا أباليها ولا أفكر فيها توحيد فلان بالمو إبراهيم ako munu fulen ni nyenne aw ba ubato ana fa munun temena mbawla dunya konne Ibrahim ka jugude do la nyine munye na ya suru be se ka fenke ube se ka kojuguke ko bu bolo ube se ka kojuguke ne Ibrahim la u ka kenna nemma ko sutu bolo ne te miru ula yere aka bato fiuna ka bolu be se ka ujugne u ka jugude ne Ibrahim ntufe ni fembu bolo be se fenna ka fenkenna kay ni fembu bolo nu be se ka fenko ka fenkenna bon ka sir kon nimbe komi kama qala ta'ala mughbira an nuh alayhi salam nimbe komi ni ala yan kibariya ka bon nuhuma nuh fana yemu fa kam go tumama yu wala kata tawhid ma o ya baga nu bolu ye ku kabato fewunye fa ajmiu amurakum wa surakaakum ewa ako ayaka ko be fara nyugonka anaka je nyugon ewa
dibi kana to aka ko law bolode o ko fa be min kenne nuhu la ka kinna nuhu yanni faka mo wa qala hud alayhi salam hud ko laka kishibaka qala inni ushhidu allah hud ko aka mo ma nebe ala shereya wa shahadu afana ka shereya anni bari'u mimma tushrikun abake kamunun fara alaka ne bare lembuma min dunihi abake kamunun fara alaka ne bare lembuma fakiduni jami'a summa la tunjiruni awa aw naka boli naka batofen aw be ka fere utige ne hudu kama be minke naka nan makono de min ba bola ya kenna inni tawakkaltu ala allah ne yinka ko shin yinka ko da alaka rabbi wa rabbikum netigi ana autigi ala ma min dabbati illa huwa akhiju bi nasiyatiha dan fen side teddugo kolo ka fo be ten sibe ala de bolo inna rabbi ala sirati mustaqim e wantigi ala be fe ngo fe me ka be sirati lelende ka huda fane ninde fa kam mo yede baga lima le sirade kata وهكذا تبرأ إبراهيم من آلهتهم أو ننشكو كلينا فنا إبراهيم بارلا كبوا كمغو كبتو فيهما فقال أيوري لإبراهيم أكو وكيف أقاف ما أشركتم ولا تخافون أنكم أشركتم بالله ما لم ينزل به عليكم سلطانا أي الفريقين أحق بالأمن إن كنتم تعلمون الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانه بجلم أولئك لهم الأمن وهم المهتدون سورة الأنعام كنو آية بيسجني كلنا إبراهيم أكو أكم مغومة تمام أيو ولي كتالما ويا بغبغنا وكبتو فيوني أكو وكيف أقاف ما شركتم أكو تشغدي أو يمونون فرا الهكا نبي سرا أولوني تشغدي ولا تغافون أنكم أشركتم بالله أو مشرا كواي فيمور فرا الهكا ما لم ينزل به عليكم سلطان فمن علامة دلاسي جيغاو كناي أو بمشركيا من الدليل أو طابل مشركيا من أو مسيرة وكرو نبي سيرة كبتو فيوني مشركي سوني تلي مين بقالون تيجي كدا على لا كان يغنى دانفي مين بورا دانفي من هذا مدين من يغنى هذا مدين من بورا سجوني يرولا أني كالوبو هيدو بويرو كم بنو سمنو يافو كتاب التوحيد الدرسو تمنه مين بورا أو يرولا مو من تارا أو باتو kala ka hakkew di ema sira ema joro ema sira alaka minali koro alaka jangata koro alaka haligali kili koro alaka balaw koro elema sira o koro amunun ko ala kelempew ka bato foy kana farakande kan ka sira ibrahima fule ko de fo me ibrahima nunu tumbe togo misisa munu nyere bu dambe kata sunna woni tawhid mo lubo kontere de la tawhidi mogon yere tawhidi tigi yere de be sira haraka sumanye sisa musirki ja ka fari galon ka suni tila be galon tigele ka galon tige ka da alala masira emin ko qur'ana kolo bi bolala kelempe ka batu foy kana faraka ciren ka risaw bi ala kelempe ka batu foy kana faraka esirana ibrahim fule ko defo nene aw jonka kani hakli sigi ayyul fariqaina haqqu bil amni in kuntum ta'lamun na be fendo nene aw jonka kani hakili sigiye alaye jabudi alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi julmin ulaika lahum al-amn wa hum muhtadun alakum mu'minun liman yara umma mushrikya sun yagambi ukalli man yayin kononala hakili sigi ben nunun de jiya kono la gara nunun de kandara fana hakili sigi be tawhidi tigide hakili sigi te musirkiye hakili sigi te bidia mogoye tawhidi tigi tawhidi bi boloni hakke minye ala bode hakili sigi dima jiya kono tawhidi bi boloni hakke minye ala bode hakili sigi dima kaburu kono tawhidi bi boloni hakke minye ala bode hakili sigi dima lagara keneka ni ka tawhidi dafalendo
ika hakili sigi dafalen de jiyan ika hakili sigi dafalen de be kaburu kono ika hakili sigi be dafaye lagara mais ni ka tawhid nagasirani hakke minye ka hakili sigi be nagasinu hakke de وقال تعالى لكم مسمين كرتالين وإذ قال إبراهيم لأبيه وقومه إنني براء مما تعبدون بنكسيركو ألاكو آية كونو أكو تمامي إبراهيم أكو فاما أني فاكا مغون أو أكو نباري لمبه مما تعبدون أبي فيمو فيمباتو نباري لمبه بلا دو بتدلون نينا koy ma ibrahima tawhidi yoro koy ibrahima ko bari lembe fana kam wo kabbato fewndema ko mi ama bariya akam mo yerema de parce que bidia kram woni kurafati kramo do ndel lakab ka tawsiri nyale nana tawsiri la doroni yoroni nono na rabe jawaba ko wala aye yankolo side munum ba fu ko mushriki ulube bari mushriki ma fuleya ibrahima ko mbari la akabbato fewndema mi ama bariya yerema de aben nim fo wati be nana na tawsir la dondo lan ko ama nko yala aya wurete ba laqad kana lakum uswatu hasanatu fi ibrahima wallazina ma'ahu ijqalu liqaumihim inna buraa'un minkum wa mimma ta'budun nko la ma fo qur'ana kono akoy ibrahima na kam go keraw malla degali ko nyumay tumamu kam ku kam goma ambari lemba uma anabe fe munum bato ka faralaka donc islamia nyumante se ka soro abadande la ka fon ko al-islam huwa al-istislamu lillahi bitawhid wal inqiyad lahu bi ta'ati wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi salasatu usul Sheikh Muhammad ibn Wahhab wa ko islamia indinde ni chama nyinin sisa jamana yin kono I jo sira dala islamia munye hari alimami chama ikasalli ikasu ikahiji islamia yode la islamia teninyo islamia ide huwa al-inqiyad lillahi bitawhid ki yere koro ala yeni tawhid al-islamu lillahi bitawhid iki yere di alama ni tawhidi wal inqiyad lahu bi ta'ati aniki yere koro alay ayabatu munum bilika iku ke wal bara'atu min ash-shirki wa ahlihi anika bariya kabu mushrikiyama ani shirku mushriku kabariya kabu mushrika man mushriku silamen ninde men yoro la kombari la kabo fe mabe munum batu illa alladhi fatarani thumma sammi nedda فإنه سيهديني وعلى دبن كندا وجعلها كلمة باقية في أخذها نين توحيد كما من فلنين على إبراهيم كتوحيد كما أياك كما من تورا كوفي أكم مغولا مغمون تورا كوفي يعني لا إله إلا الله على يوك كما يقوت إبراهيم كوفي يعني لا أعبد إلا الذي يفعل هذه الأشياء أو ne alate masa sibato fo masa minyen nin ko nunun kai wala ni yoro la ibrahima ayemu fo ni qala afaratu ma kuntum tabunu antum wa abakum laqdamun fa innahum adu li illa rabbil alamin donc anyen nunun be fo ni o de ka tawsire donc wala tawhidi tigi ijigi da ala de ka parce que bon kasiro de fo ako yala ibrahima kan ni ci ala ko ci de ma ibrahima ka kibariya kala ikam manton ka bun kasir ko togori liqtadu bihi fil ikhlas kataka kuma laba wala ibrahima yakko da alaka togomi ka sinsi alaka ka tauhidi bange ko alete sira boliye ko alete sira mushrikinye ate sira mushrika bato fenye am fana kai ibrahima Allah dege wala wodi yato ko wa tawakkul akon kai ibrahima Allah dege tawakkul da ka ko da alaka de me eka ke tauhidi wala lekelai ni eni ewa setigi nye bosura nyogona tawhidi tesuka fotuguni ni eni misiri komite nyema nye bosura nyogona tawhidi tesuka fotuguni ni eni ewa famado nye bosura nyogona kwa be misiri kono tawhidi te fotuguni parce que be misiru do kono jamana kono ko ni misiri nyuma
ko be almami min nyini ko ka ke mugore min kuma chogo kanye fonctionnaire de be faamaw de be na sallini misiri kono aka kuma chogo kanye de namu aka kuma chogo kanye ambo sembenta yorome kana ke faama lebu fola min barika faama be misiri kono faama te misiri kono ote ahli sunna wal jamaa ka aqidani ka tasira kono kana ke faama ka lebu fo bagay min barika abe wate kana ke mi ka tawhidi bange ka sunna bange ka haramu bange ka halala bange jeniya ka bange ka gurjigeniya bange ka haramu bange ka riba bange ima mugo kere kere faama kere kere ka dilo faama la ima mugo kere kere ka oyi ka wajibi de